Youssou Traoré. Youssou Traoré. Mba. Kire foki wala ma. Mba mrange. Youssou. Ababa bi nyaa zorolo. Abana. Koro Youssou do. Mbranga Youssou do. Abana. Nyaazigile dongi baro sebe ungeneka. Tiens. Alamsa enneka chai oye. Ikaro dongi baro sebe nunu nabe wele France kala ko journaux. Ikado abisebe ikaro wulika jo tiglamo fe. Tiens. Ayo abisebe France kayne la. On ba yele ma bamanga la. Jama famba kaseka famu. O ala e mindo angara segala bi. Ana la jeko wala limana we. Sabu kadaka ayo fabela jele fe an la membe. Opona lame baje kulu ka foliti babu jinga ambulo. Feminye faranga radio fana ye. Minu manga barata ka monobo. Anga marabulu bela jele kono. O radio so nunu unyamaya so ana barakelo ambu bela jele fo. Anu be dugumunu na ku bela jele fo jande folimena. Sabu feminye kuna fone kone nafa bade bala. Ma kuna fone nda abinafo be ka tama dibila. Opona kuna fone kone wi yele de char mai. Opona munu farabo barake. Ami dugo ke ame mivo ukake nyumanye. Ikada abita munu fana soro no ka bela jele fana soro herela. Biso mo dayda. Feminye nega ukrafe aywa Usman Togodo. Kata se sira kamarama. Kata se bwa kare jarama ngama ko bada. Feminye donc baro ya bombe ka chaya. Opana ngoro ibismillah. Nyadima. Andon alhamdulillah yera foki waliman do ka fleba ni lameba bela jele fo bismillah ka fo ni dugu jele ko kurakun ni ala sona matle here ala ba dama ala ere boka aka ala koto anga jamana ambe fa mi ni o ye basigi ala ka basigi no ga jamana de bela jele amina ya rabbi ala ka kungorota dama ala ka garjiga sanuya ma yere awai ka do mbi fo ki waliman do e ka wulika jo ani ka kesirila Fiyena ki damele bismillah Traoré sugu ga kene bashi tula man toro site ko ni toro fu tula sugu chabolo ni kote doin karam la manu na to ngada na wali karam la wala ubesido ime ebendo on so kone ambe wala mbenge mare jere emi be ambenge mi benga jme ni mbega minga dora de gege mati benga la de gede isu ni benga la de ge foli ndo ko de sugu jaraw na ne foli mi ibi sia sara ko ato ay de jangi do ambenge mi so la de ala wala mo drisa mbenge ni afo mbe wuro sara benga na ko no ba fo ballo mbara be ngoro furu ga ka ta nya o bra mbe drisa tangara fo ya ikara fo sakebugu ya fo to na mbengo da mba fo dade fulumna yuzu sebo mbo mene ka chaya o bra manga kawa anga ka folo di ma amene ne ko mene o fana nye flota yusu ikado mi sebe nda sebe mi nanga makulle indicatero e duro nouveau boko basaba keme duru tane ko nondo yeni ye ambe bido bolla mitanjo sebe nye sabanana femye mali anisida oni nyanje juru torimbe abi wati jambo o juru tori rekra sababu ye femye grande chama nyene ngo sigi malika sabu femye danje o datuguli no frontière yo o kera o ko ngeme ka gwele abase anga soroma bi ko sebe o nga siga fodda o matugu siga fo e damuye o be sena kabe maja doni nyovamia ikado kankana femi telabenikela e good luck Jonathan alemi Nigeria jamana nyama koroye na ale ko ni wakilu de kembe ka wulika joke ka tama ka sedao ani mali nyanje abi wati demadobo femi good luck Jonathan e kwa kanka na bi kokura ay wakana puma nyanya ke ani jamana nyemo ni nyanje akata malawa okra fevrier kalo tele mugade saba ay wakone nana ya no ngabe maseke kula alibi opona bi alamsa mars kalo tele ta ane wulovla femi good luck Jonathan e amma kono do bamako ya femi malima nyema wi ubina sigi ubi puma nyere be fej men no fe femi wote ukanga ke katmi munungo nala akanga ke wati munungo nala de dawo ya adira de ko fo mali nyemo ikado ko lu bela jele ko ne sementia femi ye grande menu me anga daw tugule do ani femi ye fenjamanye o ko ngeme ka malise na sedi ko sobe o keme de gumbaye wulika jo be ka ke wasa hakil no ka nyozoro mimbato o ko be ka lafiya tugomina on yeni bela jele ta ka laje gulok Jonathan nda sen folo flanande sabanande dungo do ko ni abina mimbato kuma nyonya o be ka teme ani nyonje tugomina o fana bi ko abina ke o kele fana ye franjala fanga ma nyemo anu bina sika kuma fenga ni yalla je feminye aywa anga jawra nyama ye ko nele asimi goita katabla gouvernement ko na bela jele ko ni ajira ka force ka fo damatugu alno asro bende an nyonje bibina na fe ngone mali labembe kuma be na franga kuma on ti datugu ikaro an labere do kuma kama fa bela jele ko no fe akuni yalla je good luck Jonathan akata man laba mingara nyafo février kalo tele mugane sabate mene aywa be ngone mase
se kɛ ko la sabu ka d'a ka jamana ɲɛmaw n'o bɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw ko fɔ olu kun y'a bila baara min na bɛn ma se kɛ ko la a ko nka a ka bi taama in na maa caman kɔni jigi b'a kan k'a fɔ bɛn bɛna kɛ ko dɔw la hakilinaw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni min b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na sabu gɛlɛya bɛ Mali kan cogo min na Yusu gɛlɛya fana bɛ jamana caman kan dɛ CEDEAO jamana caman bɛ yen Mali ka datugu a kɛmɛ k'u degun dɛ e ko a kɛ n tɛ basa ka diden kudu ye ka diden kunu ka tila ka kɛ ɲɛji ye n'i ye nin ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan ayiwa jamana caman fana bɛ CEDEAO kɔnɔ a gɛlɛya kelen b'olu kan sabu diɲɛ kɔnɔ bi bi in na sɔrɔw dulon bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye nazara ko ma ko marché libéral sugu bɛɛ lajɛlen dulon bɛ ɲɔgɔn na n'i ye da kelen dugu a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ gɛrɛndɛ sigi o tigɛ k'a sɔrɔ gɛrɛndɛ bɛ e fana kan ka kɛ ni kunnafoniw fana ye kunnafoni minnu fana ni fasiriba y'a jira k'a fɔ o kunnafoniw ko hali n'u ma da kɛnɛ kan fɛn min ye kalo 20 ɲɔgɔn na ye e ko ayiwa o kuma dɔw olu tɛna fɔ wa o kalo 20 fana ka surun i k'a dɔn maa ka kuma na n'o bɛ Gana maa ɲɛmaa ko fɔ n'o bɛ Nana Ado Aku o tɛ de Nana Ado Akufo ale fana ko y'a jira k'a fɔ waati la ko fɛn min kɔni ye kalo 16 ye an k'an jija min kɔni b'a to woto ka k'o kɔnɔ nka kunnafoni dɔw bɛ yen bi hali n'a ma da kɛnɛ kan dɔw kɔni bɛ ka o kumaw fɔ ko hali laban bɛ sɔn ka kɛ kalo 20 ye kalo 20 ni kalo 16 olu ka surun ɲɔgɔn na ayiwa an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛmancɛ la bɛnkan na min b'a to ayiwa wotogo kuma bɛɛ lajɛlen o ka se ka ɲɛfɔ fɛn min ye bɛn fana ye k'a bɛna kɛ sababu ye ale bi tɔɔrɔ min bɛ Mali kan ayiwa ka se ka o wuli ka bɔ yen k'o bɛna fisaya maliden bɛɛ lajɛlen fana ma kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye politique jɛkulu dɔw fana bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko nin marisikalo tile 25 k'olu tɛna fanga lakodɔn o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen fana bɛɛ Goodluck Jonathan k'a ka nin dama in maa caman kɔni y'a bisigi k'a jira k'a fɔ nin bɛna fisaya kosɛbɛ sabu a bɛ n'a fɔ ko hakilinaw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni ayiwa Mali ani CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau andon amba nyini ala fa ala ka amba boda amin amin ala ka amba boda amin amin jamana batigi amina ambe sebenda bismillah namba taw ti dore indépendant ale kuma ne do bi so man dayna min ye kodo wara ale an kere jamana doye jamana bado anu tengumbe nywana kodo wara awakado min ye société civile min be olu sogo doni ni ngana an ka faaba kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ farafina a bɛ k'a dɔn an ka fanfɛla ninnu na an dɔn a bɛ k'a dɔn ni ye miseli kɛ ka a bɛ komi adamaden ni ye miseli kɛ k'a yɔrɔnin dɔ suwa fari fa bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni gɛlɛya bɛ Mali kan o gɛlɛya kelen bɛ olu kan dɛ dɔwɛrɛ tɛ min ye a bɛ k'a dɔn sanction min taara anw kama min ye ɲangini bere min taara anw kama i k'a dɔn ko ɲangini bere k'a tɛ sariya kɔnɔ ni k'a dɔn olu ma jɛnɛ bi u ma jɛnɛ sini min ye k'a fɔ k'olu k'u sigi k'u bolo fila da u sen kan olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ ni kana a ma Mali yɛrɛ kɔnɔ ka na ɲinini kɛ ka ɲɛdɔn kɛ u bɛ se ka min kɛ soma sama ye an dɔn o de kɔnɔna na sa i b'a ye société civile Côte d'Ivoire olu kɔni o ni sugal ko gɛlɛn Mayiga o kɛlen ka ɲɔgɔn ye i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ embargo min filɛ nin ye a kɛlen bɛ ka gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen lase Côte d'Ivoire min ye o k'a dɔn Côte d'Ivoirekaw bi dabu ye sunatu ye i k'a dɔn Mali kana filɛ k'a fɔ k'a gɛlɛya b'a kelen kan dɛ o tuma n'i y'olu kɔni nalen ko sen bɛ yɔrɔ min na bi a ka awa min ye ɲɛ ka ɲin'a la walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na o tuma i k'a dɔn ko la Côte d'Ivoire ko Côte ko gɛlɛya bɛ embargo in gɛlɛya bɛ embargo min aw k'a dɔn n'a ma kɛ tiɲɛ kan n'a ma kɛ sira ɲuman kan min ye aw k'a dɔn u y'o jira nka o ma da Sogɛli Kokala Mayiga ma dɛ o ni aw k'a dɔn M5 RP maaw olu ye ɲɔgɔn ye min ye aw k'a dɔn parti politigiw ani jɛkulu aw k'a dɔn u n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye walasa aw k'a dɔn u bɛ se ka tɔmɔni k'a bɛɛ lajɛlen la ka min kɛ soma sama ye an dɔn nin sɛbɛn in an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na l'indépendant n'i y'ale bila an bɛ l'indépendant baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn n'u k'a ma ko la lettre du peuple n'a bɛ jamanadenw ka bataki a b'o ko fɔ a ko fɛn min ye Mali l'armée ye u ye wulikajɔba kɛ sabu Bamanjuw kɛlen bɛ ka taa ni goni kɛ Menaka a Bamanjuw nana cun i k'a dɔn ayiwa n k'a fɔ Sɔrɔsiw nana cun fɛn min kɔni ye Bamanjuw ye u bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ ɲini fɛn min ye Mali l'armée ye a kɔni bɛ ka yɛlɛ cogo min bi a bɛ ka yɛlɛ cogo kelen la fɛn min ye l'armée kɔni ye k'u b'a la ka faso ni k'a kunna wolo Mali l'armée
ina fo aywa kuna fo chama ya jira tugo mina femi bamanja wala do kera menaka abitli dama do bo femi larme ko ni wuli ka joke ata yoro fura ka je ko sebe ikaro bamanju ningu gwen femi ni aywa ni njekulu jugu nunye ulu ko ngeme ka gele abase ama sabu ko mako eta islamiki ikado jekulu nu fana no tege nyambolo utara be menaka ka ana krefe yoro chama nga akoni ngere cheni ikado ay mo sebe ko toro ko sebe on yalla je sa femi ngoni ni aywa MSI kata se ikaro jekulu woro ma gacha ko ni gele aballa se uluma o nga femi ngoni fama ye no ye anga malarme mamna no bura kuna fone be jere ko ne kalama marskalo le tana saba ikado tara tun ukome ma ko des opérations aéroterrestres ça veut dire ngo ubi minge ba do anga larme nu pana sege be jigi tugo minare sege be jigi tugo mi ka shereta ube ka jara la kauta ikado mami nanga panguru yella save ube ka bundeli ke o temene ko be chedo fona tla ka tunduguma atoni mi meni ngato lu salo yo baro bele jele ngoni nge fe minye save kle kata se duguma kele ma anwa sra subu nyedo ko sebe yo wuli ka job bade ke mena kana lamina ba manju nga tu chongo fasike ba ay fe dme fo akona jira ka fo ni ndo kama akra kuna wulu bay fe mi mena ka masurna yoroe ko ni wuli ka joke fe minye save avion bi bamu da tugomna ikado ka kisede fli tugomna ay waduguma mo fona uluba salo o tugo kelela o kaya sawbe ka yoro nyina fura ka je ko sebe ba manju bela jele ko no charna fa bela jele fe munu nganga fa lu fara munu nganga mena lu menena ikaro munu do fona aywa olu ye tugo ke ni yalla je fe mi mena kana lamni yi ka damne menaka kata Andra Bukan kata Enshinanan kata Harodi Info Karaten kata aywa in Araban kata bla Tambakor Tamalati anga surasu numbela jele kono salo ikaro sigdala mo ulu se ka lafiya tugomina ina fo communiquer o yajira tugomina ago femi bamanju ko nye teni chamanu na ukunde eko uire daga ro bela jele makarka bande dugo tutu lable koy ko ni ngembe ikado juru dawnde sa dugo ro tula sabu femi ni anga surasu ye ko ni uye ro bela le flengulu njini nga da kolonti femi bamanju ube dugo yoro hakila jigina marsalo tele segi ibaye ka fo aywa menaka na lamni ko ni nungu cheni bake aywa tele demado kofe mal larme wulani ngata yoro fraka je femma to menaka sigdala mo ana marabulu belajele olubi se ka lafiya tugo mina akoni ni mbama jugu nunda ka laje kubitu labe ikaro Nigeria va de fe katoka chunka na cheni ka onga jamana kono na surasu kemeka fere kura me vanata ikaro na jarabe se flaw abana sabu bibina anga surasu ko ni femi nye panguru nye kata se duguma kelo ma ubu sebe ko ronye do ko sebe ni wuli ga jo nyere ka sababu ye ani femi nye bamanju ka ni chene jugu ngara sababu ye aywa ma bakele ani ke meduru nyana ko wuli ka bu sigoro la ko ngara gbele abai nga surasu ko be wuli ga jo bela mi mato mo be se ka sigi ikado sigoro la tugomna ani aywa yoro bela jele be se ka kolosuma tugomi sabu ni bamanji fana ya doko sunaro talela abi yoro blawo abi yoro blade sabu bamanji nummi minge kuma ko ataki ubuta be moka dugoro de bulawo angu kuyenga ka nyona fan fege jaw ko mobile be tunundro obusinga ta mobile do diga honoti ubido an ba fango tege ubutu da tege bina de ay wallarme o tege be de bunde taroti labli it nabla ibabla nini marfat na yala ti jesabe abara ni weze beje anya bo la lettre du peuple kono la lettre du peuple ando andi ale bla ne bi sebenda hiren ba leta Senegal ni mali awa on yuanje andon eko awa miye esira mala bla kasoro miye jamana nyemao ulu ma fo mo ko ni ka doni bina e doni e ka do awa miye gerende awa abita sira bela jele fe ni mami bolo nyasi ma warala ko kana ka fenye awa ka do katla ka anyaji yerela yere fana kana ka fenye andona alna fo le ka gele e ko kitafe ka ma waraka awa ka do miye do ni fo ga me andon ka do nitlo magure ko kera bare ba fo ka me andon o kema onni angara be jamana otai miye awkado Senegal andi mali ni nyanje ni hakli bala kabni wati ja ni ngomi ngera Senegal société civile olu ma ko ni wuli ka joke ka tabale ko shifa bele jerefe ka fo gele ami no chunonga o gele ka mata sharia sira fere miye awkado do rajira ka fo sere o awa miye alikonde awa farafina joglu yeblene me farafina jamana nyemao ka kembe olu de ka awkado miye ko laben yoraye aywa
o min kɛra sa frontière datugulen CEDEAO o fɛ min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Umu Jawara ye Umu Jawara ale ye jagokɛla ale bɛ faaba kɔnɔ yan n'o ye Bamakɔ ye ale a y'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ Sénégal maa ɲɛmaw k'olu y'a jira k'a fɔ olu ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la réseaux sociaux sanfɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen y'a ye k'olu kɔni ma sera labila cogo si la nka a bɛnna sa min ye anw ni Sénégal cɛ ko mɔbiliw bɛ ka don sɔɔni min ka dɔn awɔ o tika ka bɔ bɛɛ lajɛlen la mɔbiliw bɛ ka don dɔɔni k'o bɛ ka latɛmɛ dɔɔni frontière kɔni bi ko maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi min ye awɔ minɛnw bɛ ka don a fɛ ko nin ko min filɛ nin ko nin ko ye awɔ k'a dɔn ko dɔ kɛra ten sa min ye awɔ k'a dɔn malidenw min ye kamanakaw b'an kan min ye awɔ k'a dɔn farafinnaw duguruyanfan fɛ k'a dɔn awɔ min ye gɛlɛya bɛ an bɛɛ lajɛlen kan o kuma nin min filɛ nin min ye embargo min filɛ nin Sénégal la awɔ min ye ale kɔni bi n'i ye jateminɛ kɛ ale ka awɔ minɛn min bɛna anw ka jamana kɔnɔ an ka jamana min bɛna an ka minɛn minnu bɛna Sénégal jamana fɛ o bɛ ti jɔ 100 la 70 o bɛ kɛ sababu ye ka dasi kɛ awɔ min ye Sénégal ale ka sɔrɔ la n'a ma ɲɛ k'a bɛ sa k'a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye awɔ k'a dɔn Sénégal fana ma a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Mali ma wa a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye an dafɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma bismillah ala k'an kunna ja amina Dugu fana Keyita ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ tiɲɛ na la ale tɔgɔ ye a ka la sirɛni an bɛ sirɛni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo dande foli bɛna Yusu Tarawele Yusu Karabati kɔrɔtɔ kun dɛ ni saba mɔna i ka a bɛ bilen l'indicateur du renouveau an b'ale ta sɛbɛn ɲɛ sabanan ale bi an bɛ yen fɛn min ye ONU ye diɲɛ tɔnba olu ka bolofara min bɛ an fɛ yan i ka dɔn o maa ɲɛma danga dɔ a nana fɛn min ye a n'an ka minisiri n'o ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ minisiri ko ma ale nana u n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn min kɔnɔ Yusu Karabati k'o de ye jamana in bɛ se ka basigi cogo min na musolaka don a tora de ko Daniela Ekoroslake fɛn min ye ayiwa ONU a ɲɛma danga ayiwa o fana maa don an fɛ yan minisiri min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma Ablaye Diop a ye maa ninnu bisimila a kɛra tarata mars kalo tile 15 2022 in na fɛn min ye madame Daniela Ekoroslake ale ye i ka dɔn secrétaire général des Nations Unies o ɲɛma danga don an fɛ yan ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye El Gassim Wane ale yɛrɛ ye ministre maa ɲɛmaa ye madame Koroslake a nana i k'a dɔn ani fɛn min ye Mali maa ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye Ablaye Diop fana ye ministre a n'o ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye ministre maa ayiwa o danga fana don an fɛ yan a ko nin min n'a bilara baara la a ma mɛn ayiwa ale ka nomination kɛra a ma mɛn ani jamana maa ɲɛmaaw ka sigi ka kuma sabu ka d'a kan ministre maa bɛ baara min na yan ani diɲɛ tɔnba yɛrɛ hamina ko ye min ye n'o ye jamanaw bɛɛ lajɛlen ka basigi k'a bɛ bila o minɛn kelen kɔnɔ a ka kumaw la a y'a jira kɔni ko olu labɛnnen don Nations Unies maaw labɛn bɛ kuma ni sanga bɛɛ u ni Mali tɛgɛ ka to ɲɔgɔn bolo min b'a to basigi o bɛ se ka na cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ kuma dili an ka ministre ma ministre min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ kow ma Ablaye Diop ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye madame Daniela Ekoroslake a y'a fo ni k'a waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ jamana bɛ danga minɛ a da sera u bɛɛ lajɛlen fana ma baara ɲɔgɔnya min fana bɛ Mali ani ONU ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Ablaye Diop da sera nin bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye nin ko in ye a ye a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement labɛn bɛ kuma ni sanga bɛɛ jɛkulu fɛn fɛn de bɛ yen jamana fɛn fɛn de bɛ yen ko y'an terila jamana ye a ni maa minnu bɛ jɛ laadala ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ko Mali kɔni ka dati tugu Mali ka dayɛlɛlen don wa an kɔni tɛgɛ jan bɛ kuma bɛɛ i ka an bɛ se ka segin ka fɔ cogo min na fasoba Maliba in a bɛ se ka kolo suma cogo min na nka ni nin bɛɛ lajɛlen kumaw ta k'a fara ɲɔgɔn kan kuma bɛ min nɔfɛ bɛɛ o de ye Mali ka basigi ye sabu basigibaliya o de ye MINUSMA seya o fana baara fɛn fɛn min kɛ a bɛɛ lajɛlen de kun ye basigi kana Mali kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau ni ale bila ne bi sɛbɛn da an bi sɛbɛn min ta aw ka dɔn min ye essor nouvelle horizon fo ka taa fara journal caman kan an dɔn olu kuma bɛ nin kan bi n'o ye anw ka tajiko ye min ye aw ka dɔn ministre de l'économie et des finances ale ni aw min ye an ka pétrole tigilamaw olu kɔni aw ka dɔn u ye o sigikafɔ kɛ sigikafɔ in k'a taara lɛrɛ caman na i ka dɔn aw
min ye a kuma gɛlɛyara kojugu ka sababu kɛ mun ye gouvernement t'a fɛ hali bi essence ani ka dɔ pétrole fo ka taa se gasoil ma ni jateminɛ kɛ a sɔngɔ yɛlɛnnen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Europe jamana b'o la Amérique b'o la farafinna jamana bɛɛ lajɛlen b'o la an dɔn aw ka dɔ wɛrɛ tɛ kɛlɛ min bɛ n'o bɛ Russie la ale ni awa Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ni yɔrɔba ninnu filɛ nin kɛlɛba min filɛ nin aw ka dɔn diɲɛma bɛɛ lajɛlen b'a kalama bi k'o kɛ n bɛ fiɲɛba ye waati min na aw ka dɔn a gɛlɛya awa min ye a bulilen diɲɛ kɔnɔ an ka maa ɲɛmaw n'o ye aw ka dɔn olu kɔni ma sigi président Assimi Goïta k'ale ye aw ka dɔn a gɛlɛya min ye ministre ma n'o ye ministre de l'économie et des finances Alfuseni Zanu a ko i bɛ ko ko la min ye aw ka dɔn a ka fɛɛrɛ tigɛ walasa jamanadenw gɛlɛya kan'u sɔrɔ walasa a gɛlɛya aw ka dɔn a kana kɛ jamanadenw kan min ye aw ka dɔn ministre fana n'o ye Alfuseni Zanu ye ale wulila min ye aw ka dɔn ka maaw wele n'o ye office national des produits pétroliers o NAPO ani ka dɔn anw ka awa taji tigilamaw minnu bɛna aw ka dɔn ni taji ye anw fɛ yan ni awa fɛn min bɛ yen n'o ye commission de suivi des mécanismes de taxation des produits pétroliers olu aw ka dɔn a ye kunu araba ka nin lajɛ kɛra dɛ ani aw ka dɔn association des consommateurs ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a la Antoine, opérateur économique i ka dɔn awa ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a la min ye k'a fɔ n'a ma ɲa taji kɔni a bɛ ka gɛlɛya fa bɛɛ lajɛlen fɛ ala ni Ukraine ale ni Russie ka awa mankan na min an ka wuli joona min ye ministre ye a na joona an k'an sigi ka fɔ kɛ an b'a dɔn gɛlɛya bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka i k'a dɔn awa min ye an ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ fɛn faamuya ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna min ye a gɛlɛyara diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo o cogo anw ka jamana de ta anw b'o jɔrɔ k'a sababu kɛ mun ye ne bɛ ko bɛɛ n b'a ɲini aw fɛ min ye gɛlɛya se kana se jamanadenw ma bisimila Antoine min ye aw ka dɔn kɛlen ni ye jamana dɔw jateminɛ min ye taji aw ka dɔn n'o ye essence ye a bɛ taa 180 na yɔrɔ dɔw i ka dɔn yɔrɔ dɔw bɛ an dafɛ jamana dɔw a taara i jɔ aw ka dɔn 170 ni kɔ la Antoine nka a bɛna ta Faransi de ta ka jugu n'a bɛɛ Faransi ta ka jugu n'a bɛɛ euro fila n'i y'o falen o bɛ bɛn joli ma de o tɛ taa 200 ni kɔ la yan 2 euros o ye joli euro kelen tɛ 150 o ye 655 aya baasi tɛ ni o euro fila dun euro fila o ye 250 250 60 ɲɔgɔn na 60 essence litre kɛ m'o ye Faransi bisimila min ye nka anw fɛ yan min ye waati dɔ kɛra i ka dɔn an ka 2020 k'a daminɛ 2020 na fo kana se bi ma min ye aw ka dɔn an kɔni ye essence ani gasoil o sɔngɔ aw ka dɔn min ye essence o tun ye aw ka dɔn min ye 130 n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye gasoil o tun ye aw ka dɔn 118 ye nka bi n'a ka bi ko dɔɔni kɔni faral'u kan min ye aw ka dɔn essence 152 o diɲɛ yɛrɛ taabolo ye o 150 ani kɔ min ye aw ka dɔn gasoil o ye 152 ye min ye aw ka dɔn commission min bɛ yen n'o bɛ aw ka dɔn sɔngɔw sigi o kɔni o y'a jira k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ min ye aw ka dɔn sanni feere min n'o b'aw ni diɲɛmaa cɛ pétrole tɛ bɔ an fɛ yan min ye gazi tɛ bɔ an fɛ yan gasoil tɛ bɔ an fɛ yan dɔw fana tugulen don a gɛlɛyara dɛ dɔw tugulen don min ye ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don min ye aw ka dɔn chambre de commerce maa ɲɛma n'o ye Yusu Bacili ye ale kɔni y'a jira aw ka dɔn k'a bɛ kumajan bɔ a ka dɔn awa min ye ale kɔni ye nin kuma fɔ ko k'o bɛ ka taa cogo min na ko ni fɛɛrɛ ma kɛ ko taji sɔngɔ k'a bɛ yɛlɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa n'a fɔra diɲɛ Mali b'a kɔnɔ koyi o kuma an k'a lajɛ a min ye aw ka dɔn an ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamanadenw olu kana gɛlɛya in k'a sɔrɔ a juguyara jamana tɔw ma cogo min a kana juguya anw ma ten min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min ye san o san min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni bɛ aw ka dɔn nafolo mugu min n'u b'o don aw ka dɔn min ye subvention na o bɛ t'i jɔ miliyari 100 ani miliyari 15 la
wasa maldenw ka lafiya walasa maldenw ka lafiya n'o tɛ taji ni jamana in ɲin bɔ a la an bɛ se k'a sa 200 ni 20 mais ou bien 200 ou bien 180 mais jamana bɛ wari don a la ka se k'a nɔgɔya ma jamana bɛ aw k'a dɔn nafolo dɔ don a la k'a fɔ non anw t'a fɛ jamana denw du ka gɛlɛya sɔrɔ anw bɛ o nafolo di aw ma aw bɛ kunnama min fara kan a ka caman b'o la Andan i k'a dɔn awa min ye san o san jamana bɔ o de bɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen sa Modibo awa i k'a dɔn Modibo Goro Jal i k'a dɔn ale kuma caman fɔ n'ale directeur général min bɛ n'o ye awa k'a dɔn nin baarakɛyɔrɔ nin directeur général ye ale y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn hali bi min ye awa k'a dɔn tajiko a sɔngɔ yɛlɛni ye anw seko t'a la o ye k'a dɔn anw kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ an yɛrɛ fɛ yan walasa jamanadenw olu kana gɛlɛya ye o ma Antoine bina ka bi min ye aw ka dɔ ministre n'o ye Alfuseni Sanu ye a ka lajɛ i ka dɔn k'a gɛlɛyara aw ka dɔn Asumu Goyita ka jɛ kɔnɔ k'u ma sɔn cogo si la min ye aw ka dɔn dɔ ka fara kan fo ka taa se i n'a fɔ an kɛrɛfɛ jamanaw yalima aw ka dɔn jamana tɔw ye gɛlɛyaba min sɔrɔ Ala k'an kunnaja Ala ka sababu ɲuman n'a ma min ye aw ka dɔn Tuguna A Traoré ni ale ka fatiri ayiwa fɛn min ye Tuguna A Traoré an b'a fɔ i ka dɔn dantɛ foli min na Yusu Traoré basa ka teli a bɛ balo n'o si ka suma a tɛ si kɔngɔ na sɛbɛn min ni m'a ta an ka ma ko l'alternance an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ 6nan na Mali ani Maroko ni ɲɔgɔn cɛ ko kabi tariku la ko ni jamana fila bɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ san 100 caman bɔ n'an k'a ma maana dɔɔni i n'a fɔ fasiriba Asita Jakite ale y'a sɛbɛn cogo min na a ko fɛn min ni ye Maroko jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ an n'u tɛ dancɛ la nka a bɛ san 100 caman bɔ i ka dɔn sira caman bɛ anw ni Marokaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa tarikuw kɔnɔna la Maroko ni Mali ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanaw ye badema jamanaw don hali n'o y'a sɔrɔ dancɛw tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min ye san 100 caman ye Mali ni Maroko tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'an ye paara ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Maroko jagokɛlaw olu ka taa ni ka segin a bɛ san 100 caman bɔ bi o yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka silamɛya yɛrɛ k'a sɛbɛkɔrɔ cari kosɛbɛ jango anw ka ayiwa kɛjɛkayafa ani kɔrɔyanfa la i b'a ye k'a fɔ o taama minnu kɛra o kɛra sababu ye dɔɔni Marokaw olu fana ka segin an fɛ yan ayiwa taa ni ka segin diinɛ hakilinaw la ani jago hakilinaw la o kɛra sababu ye ka badenya sira caman ji ani ɲɔgɔn cɛ n'i ye ko in da k'a lajɛ depuis le 11e siècle o mɛnna sa dɛ san 111 n'a tɛ de san 111 a ko n'i ye nin ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ Marokaw ka dɔnnibaba dɔ tun bɛ yen an yɛrɛ o kala histoire la ko Ibn Batuta o nana Tɔnbukutu yafa ninnu fɛ i k'a dɔn kabi waati jan ka tɛmɛ Gawo yafa ninnu fɛ i b'a ye k'a fɔ hali anw ka masakɛ dɔ tun bɛ yan n'u k'a ma ko Masa Musa ale fana ye i k'a dɔn lasigiden n'o ye ambassadeur ye a y'olu ci ka taa Maroko jamana kan o bɛ san 100 caman bɔ bi kabi san 1337 n'i ye nin ko in da k'a lajɛ o tɛ sa bɛrɛ t'o jɛ san 8 na a ko fɛn min sɛbɛnniba dɔw fana o kɛra maaw fɛ i k'a dɔn Marokaw fɛ Al Hassan ka taa bila Al Wazan na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o taa ni ka seginw Mali ni Marokaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka bɔ o waati a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye n'an y'an dɔrɔn ka jigin dɔɔni i b'a ye k'a fɔ tarikuw kɔnɔna la fɛn min ye ayiwa masakɛ minnu dɛmɛna i n'a fɔ Mohamed V ka taa bila Hassan II la olu fana ni Modibo Keyita olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo san 1960 waatiw hali k'a sɔrɔ san 1960 ma se u jɛra ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa an ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya ni k'olu ta a ko fɛn min ye jɛkulu dɔ fana tun bɛ yen an ko ma ko groupe de Casablanca san 1961 o baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛra o yɛrɛ taara bange min na farafinna ka kelenya tɔnba n'a bɛ wele ko OUA Organisation de l'Unité Africaine n'o min bayɛlɛmana ni k'o kɛ Union Africaine ye o kɛra san 1963 o y'a sɔrɔ Mali ni Maroko fana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛɛ lajɛlen fana tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min Hassan II ale kun ye i ka dɔn Maroko masakɛ san 1980 waatiw o ani Mali ni Maroko cɛ fana a cɛ sɛbɛkɔrɔ fisayara kosɛbɛ fɛn min ye dɔnniya siraw ye ka taa se kalan siraw ma ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ sira caman fana ma wa danayaba de bɛ Mali ani Maroko ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ fasiriba y'a fɔ cogo min na san 1990 waatiw kura caman farala ko kan sabu i b'a ye k'a fɔ bolo farala ka caya kosɛbɛ fɛn min ye dɔnniya siraw ye baara ɲini siraw ka taa bila i ka dɔn k'i ɲininka an ko ma ko renforcement de capacité n'o ye ka dɔnniyaw
hakilinaw kolosinsin fɛn min ye burusu ye ayiwa ka burusu d'études bila kana lakɔlidenw bɛ taa kalan kɛ Maroko jamana kan fɛn min ye stage ye n'o ye baaradegew ye fɛn min ye an ka cadre minnu fana bɛ yan ka t'u kolo don kosɛbɛ ka dɔnniya caman d'u ma fɛn min fana ye hali an ka alimamuw fana ye ayiwa ka taa kalanw ji di Maroko jamana kan k'o baaraw bɛɛ lajɛlen fana bɛ sen na fɛn min ye bibi na min bɛ masakɛya la ye bi n'o ye i ka dɔn Mohamed Sisi ye Ura Mohamed Sisi ale fana ye taama ko fila kɛ an ka jamana in kɔnɔ san 2013 ani san 2014 o badenya taama k'o fisara kosɛbɛ sabu ka d'a kan o bangena fɛn caman na o fana tɛmɛnen kɔfɛ fasiriba y'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba bɛ Mali kan bi kabi san 2012 kana bila fɔ bi la ko Marokokaw kɔni labɛnnen don tuma bɛɛ i ka dɔn n'u tɛgɛ di Mali ma u bɛ se ka sɔnɔgɔya don an ka ko la cogo cogo k'o baaraw bɛ senna k'o ma kɔtigɛ fiyewu fiyewu a ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ Mali politikimaaw ka taa se société civile ma k'u bɛɛ lajɛlen ka bonɲɛba de bɛ ka dɔn Maroko jamana kan Mali ni Maroko kɔni jɛ an ma deli ka furugufurugu ɲɔgɔn kɔrɔ wa k'o sira ɲuman fana bɛ ka taama hali bi ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye Marokokaw fana ye furancɛla fanga min bɛ an fɛ yan k'u n'a ma ɲɛmaaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo tuma bɛɛ lajɛlen kɔni na an bɛ se ka lafiya cogo min na o de kama fɛn min ye colonel Assimi Goïta yɛrɛ ye waati min n'a tun ye vice président ye k'a fana taara Maroko ka taa taama dɔw kɛ o taama ninnu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲɛtaw bɛ sabati cogo min na k'a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min Ablaye Diop ye ale min ye ministre ye min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔkow ma ale fana ye taama caman ka taa Maroko jamana kan u ka faaba n'o ye araba ye nin bɛɛ lajɛlen kun ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ɲɛtaw sini ɲɛsigiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na a ko fɛn min ye jagosiraw ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye miliyari caman ye o jagosiraw bɛ ani Marokokaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o fana ko bibi na fɛn min ye Mali ani Maroko ye o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa an ka badenya sira baara ɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn dɛmɛ sira a k'a dɔn ni min tɛ ka fara kan ko fɛn tɛ ka bɔ a la a ko n'i y'a lajɛ bibi na gɛlɛyaba bɛ an kan sabu ka d'a kan CEDEAO ni UEMOA kɛmɛ ka gɛrɛndɛ sigi anw kan a ko nka o bɛɛ lajɛlen sira min bɛ anw ni Maroko cɛ a maa ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen fana kɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛla kɛnɛ kan walima dibi la min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya bɛn bɛ se ka na ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko Marokokaw kɔni u ni Mali tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baara la sisan Jakite an y'a bɔ l'alternance kɔnɔ alternance an dɔn ne y'ale bila n bɛ taa Ablaye Mayiga fɛ yen min i ka dɔn ka tɛmɛ ka taa pharmacie kura versi la min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko fɔ ko waleɲuman dɔn o ba pharmacie versi kɛra deuxième bi dɛ bon 8 mars fana tɛmɛna 8 mars tɛmɛna bɛɛ n'i ka waati tɛ o fana fɛn min groupe commencé an n'u fo dantɛ foli min na ale fana na kɛ colonel nka bɛ faamu an ka ko to ta a tɔgɔ ma n'a jamu tɔgɔ ma ye ministre de l'administration territoriale ayiwa u tɛ tɔgɔmama ya tɔgɔmamaw dɔw kɛ ale fana tɛ colonel ye dɔ ye jago colonel ye dɔ ye l'armée colonel ye o fana n'a lajɛ nɛgɛw kɛrɛfɛw fɛ an ka munumunu jɔ fiyɛ la sɔnna min na Fana da dugu jayɔrɔ dɔn koyi fo n'i ye sɛbɛ kɛ i na bunti nin dɔnkili bɛ da waati min ndesa ni fɔlen ngari kojugu Wasara Kamara i ka dɔn alamisa a bɛ to k'an fifa ni ye i na bunti ka bɔ Jolakaw fɛ yen an b'a fɔ i ka dɔn dantɛ foli min na ninnu ye fɔli kɔrɔ belebelebaw ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ninnu bɛ ladili kɛ Kɔnɔbugu mara n'an k'i hakili lajigi don min Baku bɛ pasa da Bayi An na Bayi An Kɔnɔbugu a n'a lamini Ablaye Mayiga sigilen nin waati n'a farakasi bi cɛ Bayi An Bayi Anu ani Baku nu ani Njamudenw ani n k'i ɲininka ko ka ca Jamude ala Jamude foli kɛ sa ko dondi wele donna kabako o tun bɛ Jamude de wele ko Jamude de dɔw b'a wele ko Jamusi ani Hawani e na ne fa bi Antoine o ma an de do kunnafoni kɔnɔ n'an bɔra sugu la an bɛna e b'a ta wa ne k'a ta Antoine e ko ne tɛna ta wa tɛmɛ n'a ye Antoine min ye gendarmerie nationale ani k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen ni o ye Garde Sahel min ye Union européenne olu ka délégation ba olu kɔni wulila k'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka na anw ka jamana kɔnɔ ka na k'a dɔn min ye k'u ɲɛda k'o taabolo kan u ka maa min bɛ yen n'o ye ambassadeur de l'Union européenne min ye o Mali Bart Oli i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ni délégation ba u ye wulikajɔba kɛ na groupe d'action rapide d'intervention la gendarmerie Garde Sahel Mali min k'a dɔn n'a sigilen don ni k'a dɔn a ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye k'a dɔn escadron Balakɔnɛ
kɔnɛ a sigilen filɛ ne falajɛ min ye nin yɔrɔ kɔfɔlenba ɲɛ sa min ye ambassadeur kɔnɛ ale taalen min ye a y'a jira k'a fɔ olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔn manfɛn min mago b'u ye k'u ka dɛmɛ k'o ta ka an ka gendarmerie min ye k'olu sɛgɛrɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn degeɲɔgɔnya min bɛ yen min ye an ni ɲɔgɔn cɛ aw ka dɔn kɛnɛ kan o degeɲɔgɔnya hali bi olu na tɛmɛ n'o sira ye wa min ye aw ka dɔn anw ka jamana a denw ni anw ka gendarmew ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya aw ka dɔn k'o de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw ka dɔn a Garci Sahel Mali ale kɔni sigira kabini san 2000 ni san 2018 a sigiro kɔnɔna na min ye ministre de la défense et des anciens combattants ka yamaruya kɔnɔ a kun ti dɔwɛrɛ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la tɛmɛbaatɔ minnu bɛ tɛmɛ anw ka faaba kɔnɔ yan ni ka tɛmɛ anw ka marabolo dɔw fɛ n'u k'u kunda nanzara jamana ka sira bɛ se ka da olu ɲɛ cogo min minnu tɛ taa sira ɲuman fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a kun ti dɔwɛrɛ min ye banbanciw aw ka dɔn ka olu jolo kari ni ka tila aw ka dɔn ka dankari olu la min ye a sigikun ye dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn anw ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ faali jugu min ani tiɲɛni jugu min bɛ yen ka dankari olu la o kuma min ye Union Européenne ale ka maa ɲɛmaa min bɛ yen ale kɔni y'a ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ ale kɔni taara wa a ye nimisi wasa sɔrɔ wa min ye a ye kunnawolo sɔrɔ bon a b'a dɔn ninnu maa minnu filɛ nin jamanadenw don u kɛn bɛ ka jamana kanu kojugu ala k'an kunna diya nin sɔrɔ yen an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ l'indépendant ni y'ale bila l'indicateur du renouveau ne b'ale ta Adama Jabatɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Adama Jabatɛ ko an ka taa hippodrome na fɛn min ye i ka dɔn cɛnnikɛla dɔw ye ka na wali bitigiw dakari ni ka mɔgɔ bolofɛnw da ka taa n'a ye i ka dɔn nin kelen ma ja u la dɛ sabu fɛn min ye sigidalamaa dɔ ye u ka wuli ka jɔ a n'a ka sɔmi o kɛra sababu ye i b'a dɔn a ye min k'u la wa nin de ɲininen don sigidalamaw fɛ quoi c'est à dire que a wulila dugutilama fɛ 3 heures du matin ni ka bamanjiw bɛ ka bitigi dɔ dakari a y'i sɛlɛ ka sin ka téléphone bɔ a kun ka 17e arrondissement wele ka yɔrɔ tamasɛ ko goudron dɔ k'u k'u teli k'u teliya joona yan'u ka yɔrɔ dakari polisiw tunna ni ne fɔra o parce que b'a ye mun fɔ a ko fɛn min ye araba ye araba yɛrɛ tun tɛ kununko ye de fɛn min ye i ka dɔn 3 heures du matin waati wuli ka jɔ ba kɛra 17e arrondissement fɛ ayiwa maa jugu dɔ kɔni b'a fɛ ka taa da dɔ de kari i ka dɔn hippodrome na commune filanan na ayiwa ni maa ninnu kɔni ayiwa a gɛlɛyara u bolo sabu u y'a dabɔ min kama o ma se k'a kɛ fɛn min ye nin dakari ye ka se ka taa maaw ka bitigi ni ka dakari k'u bolo minɛnw da ka taa n'a ye ko in ma ja u la dɛ sabu tuma min n'u nana mobili dɔ la ka na mobili i ka dɔn n'u jɔ kɛrɛfɛ maa dɔ bɛ kelen b'u la o taara i jɔ goudron da la ka jateminɛ kɛ ni maa tɛ na maa fila tɔ nɛgɛ siya bɛɛ lajɛlen kɔni b'u bolo dakari nɛgɛw ani i ka dɔn datigɛ nɛgɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u bolo 3 heures du matin maaw sɛnɛ sumayalen i ka dɔn kelen bɛ ka jateminɛ kɛ goudron da la dɔw kɔni gɛrɛla i ka dɔn ka taa filejuruw tigɛ fɔlɔ courant minnu bɛ goudron da la k'o courant tigɛ n'u ma yelen fa fɔlɔ a bɛ ɲɛ de u y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ o fana bɛna waati ma maa dɔ tun bɛ ale kɔni wulila k'a bɛ taa ɲɛgɛn la ale kɔni y'u ye i ka dɔn u bɛ cogo min na ale sina ka téléphone bɔ a kan a ma mankan ji koyi a sina ka 17e arrondissement mɔgɔw wele k'a y'a teliya aw ni yan man jan kosɛbɛ goudron da la an bɛ nin yɔrɔ in na carré bɛ yan fɛ u nana tun ten an ko ma ko rue Nelson Mandela maa min n'u kɔni b'a la ka daw tigɛ maa min n'u b'a la ka ayiwa k'u bɛ vitre dɔw ci ka don ayiwa u b'o o k'i ka k'i la tuma min na i ka dɔn polisiw nana tun polisiw tunnen sen teliyara mobili u taara ka mobili to Yusu maa bɛ boli k'i ka mobili to yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ bamaji ninnu u ɲɛ da polisiw kan o yɔrɔ kelen kusukusu u y'o kɛ fɛn min kɔni wulikajɔw nana kɛ ayiwa min kɔni b'a to de mobili u taara ka mobili min don polisiw kɔni y'o lajɛ o womisɛnnin bɛɛ lajɛlen lajɛ mobili kɔnɔna ni k'o lajɛ min kɔni b'a to u bɛ se ka fɛn ye cogo min na tuma min ni polisiw kɔni bɛ o wulikajɔ la u ye mobili kɔni dayɛlɛ ka womisɛnnin bɛɛ lajɛlen lajɛ mobili in kɔnɔ u nana permis dɔ sɔrɔ ye o yɛrɛ tɛ Mali permis ye koyi fɛn min ye cannabis binjala u taara o sɔrɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ pistolet automatique est-ce que u y'o fana bɔ mobili in kɔnɔ
waati kelen la fɛn min kɔni ye i ka dɔn polisiw kɔni ye mobili ni k'a don bɛrɛ la minɛn fɛn fɛn sɔrɔla k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni da sɛgɛsɛgɛliw bɛ taa kɛ fɛn min kɔni b'a to mobili yɛrɛ tigiw ani minɛn minnu filɛ a kɔnɔ nin ye i k'a dɔn ka se ka u minɛ ni ka tɛgɛ da u ka cogo min na fɛn min ye 17e arrondissement u ye nin baara in kɛ hippodrome na nin don o tɛmɛnen kɔfɛ waati kelen fana na Mali polisiw tɛ sɔnna 3h du matin ni 4h du matin ni ɲɔgɔn cɛ Ɲamakɔrɔkaw fana fɛ yen 10e arrondissement mɔgɔw fana ye wulikajɔba kɛ ka taa tɛgɛ da kamalen dɔ kama ko OG tɛgɛ dalen OG kan jaja Jakarta dɔ fana tun bɛ o bolo o bɛ i k'a dɔn kaburudon masuruna Ɲamakɔrɔ kaburudon masuruna polisiw y'o fana dɛrɛ i k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ bisi ale fana kun i k'a dɔn pistolet automatique kelen fana tun b'ale kun ani chargeur 2 u y'o fana salo ka taa n'o ye ale kɛra arambo ye sɛgɛsɛgɛli tɔw fana bɛ sen na OG a kelen don wa yalima ani maaw bɛ jɛ la fɛn min kɔni ye polisiw ye a b'olu bolo nin waati in na ayiwa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na a laban a na t'i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ min b'a to ni ayiwa walejugu ninnu olu bɛ se ka fura ka bɔ an senkɔrɔ parce que Keba Adama Jabatɛ a ko nin ye waati min polisiw kan ka fɔ u ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnena fɛn min ye direction régionale de la police olu kɔni kɛn bɛ ka cikan de di commissariat bɛɛ lajɛlen kɔni ma wulikajɔw bɛ sen na de Bamanji kɔni u b'a dabila walima u bɛɛ lajɛlen kɔ bɛ taa da i ka dɔn kaso la wa mɛ min f'i ye commissariat bɛɛ de don 3e arrondissement commissaire Balobɔ Mayiga fɛ yen ale fana ye kabako wuli kalo tɛmɛnen 12e sagana ani 2e n k'u bɛɛ de don ani Moribabugu yɔrɔ Moribabugu policiso 12e arrondissement ani Gabakɔrɔ droit gendarmerie ani 6e arrondissement an dɔn kabini ninnu sigira commune 1 ni a fa ninnu fɛ non n'u ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ u t'a dabila fo k'u tɛgɛ da accès kan ani Sangarebugu gendarmerie 3e Balobɔ a ye min fɔ i b'a dɔn wa ko Bamanjiw bɛ mɔgɔw bila sunɔgɔbaliya la cɛnnikɛlaw ko nka olu polisiw bɛna cɛnnikɛlaw de bila sunɔgɔbaliya la a banna o ma 17e arrondissement i k'a dɔn 10e arrondissement i k'a dɔn 3e arrondissement ni fɛn min ye polisi arrondissement fɛn bɛ Mali kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u jija u ka baaraw la min kɔni b'a to sigidalamaw bɛ se ka lafiya cogo min na an n'a fɔ polisiw ye ko barako nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ Adama Jabatɛ min f'i ɲɛna 12e arrondissement Sotiba policiso Moribabugu policiso an dɔn ninnu bɛ baara la aw de don Titibugu ninnu ni Gabakɔrɔ wa min b'o kɛ i b'a dɔn wa ɲɛ la baarakɛlaw don min bɛ polisiw ka baara ɲɛbolo b'a dɔn wa ni ye hiérarchie ɲuman sɔrɔ ɲɛma ɲumanw n k'o de bɛ na ni baara ye ne delila k'a f'i ye jɛmukan in na yan n ko ni président ye premier ministre ɲuman sɔrɔ président bɛ lafiya ni ministre ye premier ministre ye ministre ɲuman sɔrɔ premier ministre bɛ lafiya ayiwa ni ministre ye directeur ɲuman sɔrɔ ministre bɛ lafiya ni directeur ye adjoint ɲuman sɔrɔ directeur bɛ lafiya wa ni nin bɛɛ lafiyara jamana bɛ lafiya a banna ala ka ŋuna ja amina an dɔn awa k'a dɔn an bɛ sɛbɛn da kabako ale ye nin bɔ bi min ye marikalo tile 17 mun kɛn bɛ awa min ye ne taara Bɛlɛdugu min ye awa k'a dɔn dugu dɔ bɛ Bɛlɛdugu olu de o denmisɛnninw de bɛ fila ndɛrɛ gɛn k'o minɛ ko bɛlɛ ka koro i tɛ kalanden mɛ Amadu Ali Konare la bi ko mangɛ ko mun kɛ ko mangɛ Yusu mun kɛ ko yalima iro cɛn sa wala ko me gwe ko mele ko me gwe ya kebe bi ko me gwe ya kebe sebe ni sebe anon ni gado bi ye ni ngone ni me ma dabali ba ni nyamana min bɛ kati fɛ an dɔn na aw k'a dɔn min ye nin ye mɛtiri dɔ ye misi dɔ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la muso i gɛrɛ mɛna bi dɛ kɛrɛfɛ fɔ misiw ma bi dɛ misi aw k'a dɔn misi kɔni ye nin kɛ dɛ misi ko Amadu Kulubali misi yɛrɛ bɛ taa san 40 na ayi k'a dɔn a bɛ école fondamentale jamana commune rurale Kalifabugu bisimila min n'o bɛ kati fɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la misi mun kɛ misi jaja misi o ko burankɛ o ka k'a dɔn bagan n'o ye aw k'a dɔn saga yalima misi de a kɔni awa saga dɔ kɛ min ye a burankɛ ya Kulubali min aw k'a dɔn o ka awa saga ko saga 7 o nana ka na turu la u ye saga ninnu ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la burankɛ de ta ye saga ninnu ye burankɛ de ta ye saga ninnu ayiwa a burankɛ ya Kulubali u ye saga ninnu ɲini k'a da tulu la k'a da jaba la k'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ aw k'a dɔn a ma ɲɛ min kɔ o taara Bɛlɛdugu ka sira fɛ Kolonkalanin kana kɛ dɛ Kolonkalanin attention
anan kulungalani awkado mi ya ka fengini chuko suku bela jelela o akona mata awkado awami asira nyuma ve angata na asira do fere ya tara kulungalani ko nofe ulu ka kulungalani wuli minye awkado bali ku sabanywana ina fo murbu sadogo janyo masa anika do awami lajoti ulu saba o galabutiki sabanywana ne koroke de ka kulungalani dala ya afne bola yusu murbo sadogo nguraga do ko kulungalani ta kulungalani ga jigina ko lokodo ayo bismillah iga kuma do ngakuma de kulungalani da bali ku saba olukana ikado kulungalani me katanu ye kushi yerebe awakado kulungalani gibolo obeka afini vana ku mimake munge ka awakado ya kuluba lasa ka umina munge kulungalani abisano abidugulawo abi wolongo dogono abi kologono ikado anofe minye awakado saka nunga ye kulungalani biti yala wala bige komi abibo dugu dafe abitlaga sege dugu gono kana wasoro bela jele jorledu bismillah munum bese mina ulugo ko ke wala sa kulgalani akana tadda ulugo kulgalani do toro lare minye kadugu bela jele cheki kata ogol sokur ko cheki anga ogol sola kata ogol sokur cheki amaro ogol sokur ko ni classico kati yala directeur ka biro dala kata ogol so nyigani dala attention kabola awagado ka perwara ne tebe kade yongane tebe kata ayusu ni mwingine rasare kata okono kata soro awaminye mishe yusu itene zabe mblate sawa bijamaru gulubali ikado oya soro awamiye lagare ba bolo abeka awakado miye grammaire ani vocabulaire ani kado arithmetic abugo ga kalande ngu ikado kulugalande sinagata faruga bidi nge mc ge bismillah kangalanga kulugalari atara kata mije faruga bi opa awakado miye sote fly logaldo yere jira logaldo nyana logaldo sabari bana pa ko gra bare ai de ba ve ga binga anga hage ni fena ibe nyini galike ginori metre sagmaro metre ko nara ko ni yalma kulugalari mne tigano de ko yalma ni kulugalari mne ni tarap kiriti la boga fena yalma polizila luka ka ginyangiwa yusu logal metru bi sura bi bismillah adwan obi gerata yera la avocado miye ni ma ko vole ka kara maloide miye avocado mami be monsieur dora la folo de wa mijoa ay kulungan ite jo ala koy kulungan mi mi abi dashi abi dashi de ayo miye avocado bagare kulubali ale miye dragatare ale koni avocado ale samena miye avocado amerika ko ina o miye tiera la patri ba ke me ka jira ko bidu delegation ade dekabu kolu manga to chugosila minye de mamun bere kem misali demtonu ma oluka tlaka ke jugogolo tiji ka o bani kulugana tiga flia yusu mangane ngwe ya mesa ngene ngeme chegli flasi anga bite mblata za akaita tega samani oma mj ka barado me mlatiro jango era bado metri ko ka jede kadu metri ki ko ki je ka chemisi je manido ki baray ko sebe sule sire le do la rindale dasi bunge ki ibli gerefe ni metri aka sule sire ibi jayala wadu fini passe ko luka fini abe fara apri de fe anga monsieur labene kato boko be ko de ya jatu ako kelera bismillah ala ka buna ja amina kabako ari so baka wale kono kabako fa dunia fa faranga ba anu fo dande fulumna wati so bako kurumbe ngani fana yesebenye ami min da telela ikado lende pana kono lende pana mta france jamana ka france ka ofe ko dugudo be ko nante ningoyi akera oyoro kelela feminye ninye madoye ale fana yesonye akemme ka moto do sonye ba fo moto kuruni minu mako sukutere ale osuye minge polisu ya do polisu kele ka do kubita kuro asira nga moto fini nga choike asela abule yusu ay koko min daki tune o trabe sa tramere de ma wa obere sa tramere mi ma o sandra ma olu fana ka bara e minye olu ka bara kabako do de une gendarmerie spécialisée dans les interpellations difficiles
ale bulukojugu ale kono kale na kogo do ta kati dugu ale kogo ta ki tu kati damablu do jugoro jaja ale bena kurko namema o zandarama minu jerew olu ka bara de ma kurugolo meneni abana ale yi tumige ikado kabi dugo kati damablu jugoro abi kolomina do sina ga salo ka bonai ukama kebi ya roba ko ay ko ye santa meri yere yini Pasiri ke bako uga soro ka tedo berela semi aywa erbi nazaro ga kodo kata interrogatoire la kata nyinga lu ke chebe se ka ble ka do critique la mo ka bolo ka tugo mena ani ay bara munu nge lu bela jere bi se ka nyana bo ni gunye sebe mangani nye uga mago 20minutes.fr anya salo ka bo elende fana kono e yusu andi bitembla nimbe bi kuna foni joya basi da yusu ambi bela jele fo dande fo lemina wati se bakoro corona ala sona ma juma aywa koro morbo sanda go ni yusu karabati inshallah aw bi nyazoro ya keme dungi baro yeku taku fete inshallah janjo masa tere jate mene bali ndada ta me famu bebi awero mebi wa nyama ba soro sente lawa awa soro sente lawa bi ataranyena atare basi kanu gale mare janjo masa amana gadde ba bela jele fo e dande fo lemina ne ala sona ma sina mi nyozoro ni kenekele ngaya Usman Togo sira kamara Bouakar jara bade anolu tege fme nyambolo mako be kelengele ki wasado yerla yusu sabu jen fa be ko dongoro ko sema ke madomi onafo nengunye bi donki baro yi akambe wati ore.